kan duma foya into ko ingadi funanye alajani awa gafure Carol Valentine awa yerete a Carol yere kake Carol isa Ousmane Konté ko à coup de pentade avec sauce bien pimentée à Dieu le rime kana dunda mashi kwa da Ousmane Konté kelen kuyi ko yimura bani ada Ousmane Konté kelen kuyi mi misala ne ba fo de o ne taro ni Ousmane bisi o ne dendo mado ay kuma bana abe France Ousmane Konté pentade da gelela jamana ngono abana mba dongo gafure bisi o gafure ko ne ale bisi o Carol Valentine. Sega Keta, aujourd'hui ce n'est pas Madou qui a dit quelque chose. Ah Baba. Foi ma foya. Abarkalay. Foi ma foya. Sega abarkalay. Sega foi ma foya. Abarkalay. Akana maubla nyona. Aywa bashide. Ambe tani gafe. Kasoba. Ndo ansike kundo. Kasoba. Minye gafe awai do a chaman ba de be ambulu ko. Abigati. Manamba foli manaw nyina. Ukan sama do wula. Kasoba. Ubara ina damine na minye awai do wachi do bike. Kasoba. Da bi fala kono bi abo tige. Abatige. Mambi ala inde deli. Anda fakuma. Ambi alaka anda fakuma alaka odo anda. Ga anda farakuma. Alaka no ala inde deli alaka na awai do anda farakuma alaka no do anda. Alaka na Bwana Nura FM bi konondo ani nani to mi murumuru duru ko minya awai do wulika jo ani chesiri ambe no ke gafu no fe ko strategie la minya awai do kono funi mimbe abi bo sebe ngodo sebe minna ngwa mako soir de Bamako soir de Bamako ali de kumambe ako awai do grève mimbe na belo dalendo na beka ken wati na association des élèves et étudiants du Mali oluka wulika jo konnana ako chete musote ulu ngono ni beshi makile mima ode awai do anga gouvernement ozeliti oser vaincre la lutte continue à cause de la connaît jetemene ke baye kafo minye aweka do bureau de coordination de l'association des élèves et étudiants du Mali no be ayem kofo ambe doni mena ko bi kunu ukunyi wulika joke yelse ka kuna funi ka di nyamama ka di malien diuma mimbe ka to ulu ye wulika jo imbuluda mimbe grevu mimbo kofo ko de stratégie la grevu nyira ko ni adamine nan tenendo kalo klimuga anikile san 2022 wani ala sona ma juma do abita kunje akuni ya jetemene conférence de presse o yeka kuna fundila wele nyafulika ke awai do anga kunguni nyenye ango bonywana akwa association des élèves et étudiants du Mali olu yenuka awai do conférence nke obika soro ni ministry fla awai do minu nyeshi nembe anga kalangoma ono ministry awai do ono lu enwanyi akunga ko iniya taka laje bela jile mbulungono ni beshimi ma obe Mali gouvernement abode kufo sabu minya awai do Mali gouvernement umasika awai do mishijugu ta girima watila akoko imbe foka damunga association des élèves et étudiants du Mali ni munyu te doni umunyuna ni sabali te doye sabali la minya awekado no gouvernement makonoli awekado uyedo ko latiza minya awekado nyini fenwu ashima kesa bati fenyi akwa hakila jina kabiri kalo kle wolonvla no novembre kalo san 2022 do wilika jo ani chesiri kera coordination ba mimbe na be association des élèves et étudiants du Mali na fo uye awekado nyini fendo ke ato da tabali sanve tabali ba mimbe na be awekado ministry ko fo no be enseignement supérieur ani recherche scientifique na boka awai do ministry so na boko fo ya jira la ko kle woro grève awai do kulu ko ni ubina ubuluda sabu do werete Mali gouvernement awai do luka nyini fen chaman be kala madu nyina ne ka benai o na wanye ka fo ni ngokera Mali gouvernement kanga wulika jodi ke ka mishi juguta gere matilela yani kinyenu awai do yanu ka buluda akunga umaseka nyekui alaba grève ko ni awai do otibara timbara Mali fandani nani bela jilefe akuni ejete mineke grève yin awai do nyini fen do debe de masika ke soro fenyi afolo oyemunye minya awekado bunya ani awekado fui dingelenti minya shina gouvernement nyire uye la nyini do be minu ngera gouvernement ma awekado o la nyinu lu masika sabati negotiation chamangera lu masika nyesoro ako ka buye ni awekado anga kalazo ndo takulaje mantum be fambela jirefe ndo minya kala atike dibila yelengo awekado fana yefenyi femi no nyenedu minya awekado campus universitaire lu fana yoro do be lu kalaje awekado ni kalalaga o bela jile temenen ko kabuyi l'école de ni minu ye bagi soro yelma otormonyo kanga di minu ma ndo itaye awai do ube munyude nyundi sabali bursu ati soro ala herela seminye awai do nyinan taw biddo soro salon taw olumu ka wari soro be ye fenye femi na kembe ka awai do l'école de na kembe ku toro o yere da mate kuyi l'école de ya jira ka fo minye ESC awai do a diplôme tigi do be ali bi awai do fere mo soro o ka kula mimbe agence malienne d'assurance qualité na bu ko fo o ka buyi minye awai do l'école so ubisi basa minu mba kono ani la gushu ni toro minu mba kono kasika l'école so la kana Mali gouvernement akembe ka awai do bulu fla dai singa ama awai do inyeshi ushima ako beka boy minye awai do wulika joni chesiri minu beka ke système mimbe na bulu ko système LMD
ye olu ka se ka ɲɛ sɔrɔ ka don concours la concours min n'a bɛ fonction publique ko fɔ dɔgɔ fana ye fɛn min n'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ENSP awa i k'a dɔn a maa minnu bɔr'o la wuli ka jɔ ka kɛ min bɛ tali kɛ min b'a jira k'a fɔ u bɛ se ka awa i k'a dɔn don yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ collectivité territoriale n'a b'o kalamɔgɔw ko fɔ o fana ɲɛma sɔrɔ o la nin bɛɛ lajɛlen ɲini tɔɔrɔ ye mun ye min ye awa i k'a dɔn ni ɲinifɛnw kɛra Mali gouvernement b'i tɛgɛ fila la don a ɲina ka bɛn n'a ye négligence totale ka ɲɛsin association des élèves et étudiants du Mali ka ɲɛsin olu ma Terikeba ko a ko nin ko min filɛ nin ye awa i k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ Mali gouvernement kun wulila teliya la ka ɲinifɛn ninnu lajɛ hali n'u tɛ kɛ sabatifɛn ye ka ninnu bisimila a ka ca Ala fɛ fɛɛrɛ kun bi sɔrɔ a la nka minisiri ninnu bɛɛ lajɛlen y'u sigi waati min na ko yɛrɛ awa i k'a dɔn banakɔtaa n'o kun bɔra ka ban n'o b'a sigi man di Terikeba ko a ko minisiri ninnu dun o ni délégation o ni AM délégation u y'olu bisimila ka foli las'u ma bisimilali ti dɔwɛrɛ ko cadre de concertation k'u bɛna ka n'u sigi o cadre de concertation min n'o filɛ ka fɔ a bɛ waati joli bɔ cadre ko kuma in fɔra hali bi taama mɛnɛ sisi ma bɔ ɲininkali ko Fasirikeba ko a ko ɲininkali ti dɔwɛrɛ yalima n'o y'a sɔrɔ ninnu kun wulila ka misijugu ta gere ma ɲanguma b'a sɔrɔ awa i k'a dɔn an kun bɛ nin na wa jaabi wɛrɛ t'o la ayi o kumana sa an bɛ don minɛ ko bi waati dɔ kuma sera min ye awa i k'a dɔn gouvernement min bɛ anw kunna n'o bɛ transition gouvernement ko fɔ u ka awa i k'a dɔn popapo in dabila u ka don ka bɔba in dabila u taara ka bila fɛn min kama dossier minnu bɛ yen n'olu da bɛ tabali kan ko dossier ta télé la ka baara kɛ u ka n'u sɛmɛ dama awa i k'a dɔn ministre de la sécurité yalima ministre de la défense olu ka waleya ɲuman ka t'i sɛmɛ olu la dama u ka n'u kɛ koyi u yɛrɛ k'u ka baaraw kɛ baara ka kɛ a kɛcogo ɲuman o kuma an bɛ don minɛ ko bi oser lutter c'est oser vaincre la lutte continue l'écoledenw awa i k'a dɔn n dɔgɔ o bɛ gɛrɛfu la Fasiri filɛ Maimuna Dunbiya a ka Fasiri don awa i k'a dɔn o ka bidon bɔli i bonya b'a la balima ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye hali bi mun ye kalanko bunakun an bɛ to o kɔnɔna la hali bi soir de Bamako kelen ɲɛmaa ne b'ale sama ka gɛrɛnna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye lakɔlidenw olu ka jɛgɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko AEM olu kɔni bɛ baara bila la o de hukumu kɔnɔna la maa minnu yɛrɛ bɛ a ka diya k'olu ye kalanfaw ye ɲɛmaa siga t'a la olu fana taara tile 3 baara bila ka to o bɔ k'o bin gouvernement ka tabali o sanfɛ o de kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Yusufu Konate a kumara soir de Bamako kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye syndicat jɛkuluba mun bɛ kalanfaw tɔgɔ la n'u olu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna ni hakili b'a la bolonɔ mun n'a bɛ tali kɛ article 39 kan ɲɛma u kɔni ka secrétaire général mun bɛ yen n'an k'a ma ko Ousmane Alimoudou Touré ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu taara tile 3 baara bila ka t'o bɔ k'o bin tari mun ye gouvernement a ka tabali sanfɛ ɲɛma laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye laɲini ye kelen pewu mun ye article 39 mun na a bɔ ka bin ko o cayara article 39 in ko a bɛ se ka ta ba la cogo min na article 39 in ɲɛma ko a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na i bɛna ye k'a fɔ ko nin syndicat jɛkulu ninnu ka laɲini o ye o ye Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ ko mun ye synergie des syndicats de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 ɲɛma u kɔni taara baara bila sɛbɛn ka t'o bɔ k'o bin tari mun ye gouvernement ka tabali sanfɛ kunun tɛnɛn don n'o bɛnna novembre kalo tile 21 ma u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna taa tile 3 baara bila la sɛbɛn kɔni a taara bi mun ye maa mun ka tabali sanfɛ o de ye ministre mun na ale bɛ ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social n'o ko fɔra a bɛ Madame Jawara Awa Paul Diallo a b'a ale ko fɔ mun ye sɛbɛn kɔni ka a taara bi o ka tabali sanfɛ Fatirika b'a ka fɔ la a ko mun ye lakɔlimɛtiri ninnu ye u y'a jira k'a fɔ k'olu ye kɛlɛ caman kɛ walasa mun ye u ka laɲini n'o bɛ tali kɛ article 39 kan mun ye laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min na i bɛna ye k'a fɔ k'u ni gouvernement yɛlɛ ko mun ye négociation caman ko o tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o n'a ta bɛɛ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye lakɔlimɛtiriw u ni gouvernement k'u ma se ka bɛnkan kelen o kan o de hukumu kɔnɔna la lakɔlimɛtiriw kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye article 39 na a kɔrɔfɔ o bɛ sen na u tɛ fɛ ka kuma fila kɔni ko o mu u da kɔnɔ koyi kuma kelen pewu mun ye article 39 k'a daminɛ a kɔ fo ka taa bila a ɲɛ la ɲɛma a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labato cogo min na o ye mun ye Ousmane Alimoudou Touré syndicat jɛkulu u ka ɲɛma ye ale ye Fatirika b'a ka fɔ la n'o de bɛ Yusufu Konate ko fɔ a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye article 39 ye ɲɛma a bɛ tali kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin mun ye musaka ko kan a ko waati tɛmɛnenw na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana gouvernement ale y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye indemnité ɲɛma fo ka taa fara mun ye prix mun kan k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'o ko sigi sen kan nka mun ye kalanfa ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ u tɛ fɛ ka indemnité ko kuma yɛrɛ k'o mɛn u tulo la wa mun ye prix mun ko kuma u tɛ fɛ k'o mɛn u tulo la fɛn mun o b'o olu nafa bi o de ye article 39 in bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka laɲɛnamaya cogo min na ɲɛma ko de bɛ kɛ
sababu ye ko olu nafa o kum kono la ibina ka fo ku kono tara barabla seben ka to boko binta wala sanfe gaira ka fo ko mi barabla ngoni nyama sikata la obina damine munye juma do no be décembre kalo novembre kalo clé ta ani nanima nyama kata akun chemu nye décembre novembre kalo clé ta ani woroma le sababu barabla otewa nyama kunu ka la inu konu ko o masabati sikata la eko greve ku tina temana aywa akuni ya temana kalaje munye ni kalanfa nunu koni u ka la inu konu te dore mu article 39 abisika tabala tugumna la ko metru nunu ya ira kafo ako wati temunu na kerengere la mu yesalo ulu koni u ka la inu nunu ka aboka binduguma o sabuka ko mu jamana yanko angume amarko okonala munye nyangili munne sedawo akaja kata faramu yemo kan ulu kun kalema ka nyangili mutani ka jamana ka asigere ulu fana yu ka faso de nyumanya ko ira ka ira kafo ku be faso ife ulu kum kono la adolin kama san 2021 no be salon ko fo yu ka la ini chama ko oden krefe nyama okra sababu yemu nywanda mbela jele okera anga jamana okonala kana manya kafo ko ngoni ko abeta bulum na ko bi la ko metru ko ni alla ini kafo ulu ka la ini mumbe no be article 39 ko fo nyama ko ne article 39 ina ma lanyana maya ko sikata la ku obna ta barabla kanyashi okoima le sababu barabla ko no utaro boko bi mu gouvernement nga tabali o sanfla la barabla imbe damine mu nye kalo kleta anenani kalo kleta anenani no be décembre kalo okofo décembre kalo kleta anenani nyama kata kunja mu décembre kalo kleta anworo mana ko afamia décembre kalo kleta anenani nyama kata bla mu décembre kalo kleta anworo la ko metru ngo nya ira kafoku obna ta barabla ula kafoni flani anya sabaka bo so de bamako ale kono la ma me sebani gala de o Yusuf Konate marma ganyama ibunya obala bokar Traoré beti ibe foki walimando minya awa Shaidu Traoré ale kumambe babe sebe ngono sebe minango ama ko Nouvelle Horizon jabi sorola sabu minya awa kado wuli ka jo okera nanzara ofe na be France ko fo kana fulo mimbe no yo ka deme yo obe minta ka nyeshi awa kado onma to dun nanzara kana oba wule ko aide publique française au développement do ya jira ka fo ko olu odiri uyo jo yo min fo anga autorité no be Mali autorité ko fo an fana wuli ka joke fefende be ni France awa kado no ka deme be si uma fefende be ni France awa kado ni abu appuyer sira wele fe no ka do ka fo minye olu bela jire ka waliya anu ka bara awa kado o jora chai anga jamana kono ako minye ni nguyi gela mimbe nabe awa kado an ni France ni nywanje no nye dongodo gela imbi gela de awa kado bi gerente de katafe ako de sira tigala mercredi do kalo klita ani woro san 2022 minye wuli ka jo ani chesuru de kera ka jira ka fo aide publique française au développement mimbe nyeshi malima kika do ka fo abarawo ani ako bela jile ko lubi jotai sabu minye awa kado francier min be Mali yere ka tabulo min bo ko fo o de kama an ga jamana marabaw an fana ma ko bla dagiri ndala ko ni ka jo kera awe ka do an sorola kunu communiquer o bora kuma kera ko ni jete min ke do kun temene awe ka do e do kun laba ngono min ye ke dorse min be France awe ka do ulu ya jira ka fu ka de min be na bi nyeshi malima malima Mali chakeda do ani awe ka do Mali société do be parce que usulu nadu ako de menu feminu fleni ko lu ye awe ka do ojo ako min fora min ya awe kado kera so we Mali awa amara baw wa an se bokoro dimina ko hakilina jigina min yi français u yeni waliya nge min be talike aide au développement aide publique française au développement min na bi di awe kado kabri fe san damine yeni wuli ka joke ka fo kulu ye awe kado ubojo ko hakilina inti do ware koy Mali ko an tege ni Abu Wagner tege de bi nyambulu ko ambi ka baraka nyambulu ko lu tef karato ye min mbuka wari blaka na awe kado ko wari ka sira wereta sira min bi se ka tu awe kado uluka wari ko lute atayro lute annafai fasirke ba ko Wagner ko kuma yimo mi fora o kera so buye an ga mo fana wuli ka joke ka jo min gonna na colonel Ablaye Maiga ale ko ni min ye premier ministre par intermier les porte parole min ye Mali gouvernement tola ay wuli ka joke min ye communiquer away kado uyo data balika ka jira ka fo Mali transition France fleka ni wali min ge anu kado baka ni jugo min taka an segere do wala te koy nyogolo u ka nyogolo mbode ni nyogolo mbo ere dama te koy u baka fere ni dabalu deke min bise ka to away kado jamana yi uba bo dabloka o ye ka destabiliser akunga jabi min bi soro ni ngoina uti do ware koy nu koko away kado aunga daga tesigi u kan na yere o fa u ka bashi o na tefi an bulu akodi strategie la
ne jateminɛ kɛ I b'a ye k'a fɔ min ye an ka maaw ye wulikajɔ kɛ ka décision ta Faransi u ka ONG fɛn fɛn bɛ anw ka jamana kɔnɔ a bɛɛ ka baara i k'a dɔn min ye wariko sira ye Faransi a bi jɔ pewu o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Mali kɔnɔ Faransi ka dɛmɛ bi se a fɛn o fɛn min ma hali min ye u ka tɔrɔmɔɲɔw u bɛ don sira o sira min fɛ a bɛɛ baara a bɛɛ bi jɔ pewu anw ka jamana kɔnɔ parce que ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ association minnu bɛ yen n'o ye ONG ye ani k'a dɔn min ye maliyɛnden minnu bɛ yen n'o bɛ kɔfɛ a caman ba kun ye wulikajɔ kɛ Faransi ni ŋaniya min ta ni ka k'a dɔn o k'a ɲɛsin anw ma k'a jira Faransi k'a fɔ nin ko nin ye fɛn de ye fɛn min n'a ni sababa bɛn nin tɛ nin ko nin ye fɛn de ye fɛn min ni a cɛ ka jugu n'a cɛ man ɲi sabu min ye k'a dɔn Mali kɔnɔ ko Faransi ka k'a dɔn dɛmɛ bɛ se maa min ma min ye gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna ye k'a bɛ taa maa miliyɔn 7 a n'a kunkan fɛ o kumana sa min ye k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen a kuma cayara kosɛbɛ nka anw ka maaw filɛ ka décision min ta k'a fɔ Faransi ka dɛmɛ bɛ se fɛn o fɛn min ma anw ka jamana kɔnɔ a ONG a n'a ɲɔgɔnna caman hali n'u y'a sɔrɔ Boubacar Traoré bɛ ten entreprise de b'e bolo ko Faransi ka dɔrɔmɛ bi don a la e ka entreprise bɛ Faransi ta in bɔ a la yalima I b'a datugu nin kuma minnu fɔlen filɛ k'a dɔn k'a fɔ ONG minnu kun wulilen don olu ko nin ye ka n'a k'a tɔ la ye sa o kumana sa an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn sama-sama ye ani u ka nin ɲɔgɔn bɔ ka bin Ala k'an ta k'a la hɛrɛ ye n'o tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ min ye Faransi ye a taa tɛmɛna jɔnmaya dan kan a tɛmɛna kan dɛ n dɔgɔ an ka sɔn an yɛrɛ ye sa ɲama olu yɛrɛ dɛmɛ tigɛ kabi février waati kabiri février u y'a fɔ k'u y'a tigɛ a tigɛra kab'o waati mais bi u bɛ ka wuli propagande ko ils sont tellement forts en communication u ɲɔgɔn tɛ communication sira fɛ kosɛbɛ mais n dɔgɔ an ka k'an yɛrɛ ye a banna an ka k'an yɛrɛ ye an ka k'an yɛrɛ dɛ maa si n bɛ min f'i ye n'i y'a ye Faransi ɲɛsinna anw ma k'an dɛmɛ Faransi ka cɛya tɛ anw ka cɛya tɛ abada Ala de y'a latigɛ kosɛbɛ ni Ala ko a bi jɔ bi a bi jɔ siga t'a la bamananw ko ten I bɛ Ala deli maa dɔ ka kɛ président ye n dɔgɔ a bɛ kɛ président ye I ka hɛrɛ t'a la aramu I bɛ Ala deli I bɛ ka maa min kɛlɛ a kana yɛlɛ fiyewu n'o yɛlɛla dɔgɔ I ka hɛrɛ b'o de la hɛrɛ b'o la o ye tiɲɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka hɛrɛ kɛ nin na kosɛbɛ amin n'o tɛ diɲɛlatigɛ don kosɛbɛ Ala ka hɛrɛw caya nanzara yɛrɛ kɔni n'a ye 100 d'i ma siga t'a la a bɛ 1000 b'i kun u ka intérêt de don kosɛbɛ siga t'a la u ka intérêt de bɛ yan donc n'u ko u y'a jɔ ayiwa kuma kɔni bɛ yen sa an bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ an ka jamana faamaw an kɔni an b'u kɔkɔrɔ nka u fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ dɛ u k'u jɔ jɔyɔrɔ dɛ u k'u jɔ jɔyɔrɔ kosɛbɛ Ala k'a ni sababa bɛn amin amin don awa Saidu Traoré ale ka Nouvelle Horizon ka bidon boli awa Saidu Traoré Nouvelle Horizon cakala o ɲɛma an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin u ma soit de Bamako maa sama ka gɛrɛnna sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Omar Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a kumara a ko mun ye état islamique ye ɲɛma ani ka taa fara mun ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GESIM o ko tɛ wa n'o ko fɔra a bɛ yadi agale o b'ale ka jɛrɛjɛkulu ko fɔ a b'o ko fɔ siga t'a la nin waati laban in na u ni état islamique u kɛlen bɛ ka masaranga sɔ k'a kɛ t'a la tɛ cari o de hukumu kɔnɔna la I bɛna ye k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu mun bɛ yen n'o bɛ terroriste jɛrɛjɛkulu bɛ yen ko fɔ n'an k'a ma état islamique ɲɛma ko kunun kɔni u ye kunnafoniw y'a bɔ ka bin tɛ cari u y'a jira k'a fɔ ko mun ye dagabana kɛlɛ mun n'o tɛmɛna olu ni yada agali ka jɛrɛjɛkulu cɛ ni kɛlɛ in na a kɛra mun ye novembre kalo tile 12 ɲɛma ko siga t'a la k'olu ye bundeli mun da yada agali ka maaw kan olu ye maaninfin mun ni k'o ningɛnɛ k'o karaba yada ali ka maaw la k'a bɛ ti jɔ maa 80 ɲɔgɔnna la i bɛna ye k'a fɔ ko maa 10 ɲɛma olu ye o ɲɛnaman k'o minɛ nin waati in na ko o maralen b'o olu bolo Umaru Angoyiba a ko mun ye kɛlɛ mun na a wulilen don mun ye an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye terroriste jɛrɛjɛkuluba 2 in n'o bɛ état islamique ani groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ko fɔra a bɛ yada agali ale ka jɛrɛjɛkulu ko fɔ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye novembre kalo tile 12 tɛmɛnen kɛlɛ belebele ko o tɛmɛna ni jɛrɛjɛkulu 2 u ni ɲɔgɔn cɛla u la o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye état islamique ale nana bɔ a ka daden kɔni kɔnɔna la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni kɛlɛ minnu o tɛmɛna yada agali na olu ka maaw cɛ ɲɛma ko siga t'a la k'olu ye sebaya kɔni k'o sɔrɔ yada agali ka maaw kan koyi maa 80 k'u ye o ningɛnɛ k'o karaba o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko mobili 6 ɲɔgɔnna ɲɛma k'u ye o mobili 6 k'o minɛ yada agali ka maaw la ko nin bɛɛ lajɛlen baara ninnu kɛla Mali ani Burkina frontière de ɲɔgɔn cɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko min état islamique maa ninnu u y'a jira k'a fɔ ko min ye yada agali ka jɛrɛjɛkulu n'o b'a ka terroriste maa ninnu ko fɔ ko maa 10 ɲɛnaman ko olu y'o fana k'o minɛ yada agali ka maaw la u ka communiqué kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko min ye maramafɛn caman ɲɛma ko siga t'a la ko olu y'o bɛɛ lajɛlen minɛ ni kɛlɛ mun na a tɛmɛna u ni yada agali ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ novembre kalo tile 12 k'u ye minɛn caman k'o minɛ yada agali ka maaw la o terikɛ b'a ka fɔ la a ko k'a bɛ nin ka kabi octobre
Jakulu fly nabe état islamique ani kata fara munye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans o yada agali o yale ka jeda jakulu ye kabi octobre damine ibena ka foko ni jeda jakulu fla kono ubuka masaranga show aketala la ni te dore ko sabu ke bela jele me feka joro de soro munye jamana en cham e koronya fanfe munye la ni dore de ko wi joro ka soro munye jamana akoron fa ya bolo o fe o de kum kono na kibena ka foko ni jeda jakulu fla nyama kubuka wulika jona chesiri ko bla senga wala sa munye bela jele me seka joro ko o soro tumuna fatrike baka fola akoni ya jete mena kala je wati temono na muyi ya agali ka jera jakulu nyama uye fale munda muyi eta islamiki mauka adda ko shukwa abugana ko sobe akara sababu ya muyi eta islamiki mau ka jera mamun kumeno de be Ilyasu Jibo ne bela jele kama ko petit chapuri akara sababu ya muyi petit chapuri nunko ningena nunko okaraba o petit chapuri yiradi ya jete mena kala je ale eta islamiki mauka keleke chefarin badoye akoni akli bala muyi nyel amerika ngo sorosi munno olu dara ku kandige ani kata framu ye Nigeria onka o bara mungera dugu munna nanga mako tongo akara san 2017 o wajila chemu yo o bara ko bla singa o te mawre o de Ilyasu Jibo alias Petit Chapori o ya ale nyama ibe na ka foko ni cheko folen ko apmuga nyine abe wati jambo na kibora ya ira ka foko me do akun temene na sikata la ko ni chengo ni ko atura duru na re dukoroti ula o fana temene ko foka boy ibe na ka foko mu nye ma do fana be o ita islamiki mai no de be Musa MNLA no bo okufo nyama ibe na ka foko ale fana ningena ko okrabala kelen kona la nga odo kum kona namanya ka foko eta islamiki mau o kun dusugo ngoni ko asaba ko torole no ko sabe ke mu yada agali naga jera de kulu yo bundele muntanun ku segere ja ku yada ko fo ku ta osara kanyashi ukata sara ma ko novembre ko kleta ane fla koni esigata la wira ka fola ko amano ko yada agali naga jera de kulu bulude ma bishegu nyana yo ningena ko kraba mata nyama ko olumine o nyanama o fana temanu ko foga be mu mobili wora nyana nyama ku yo obela jele omine muye niye ko njete mena kala je groupe de soutien à l'islam et aux musulmans obe kuma muye yada agali o yale ka jera jakulu koye muye état islamique oluka nyama te dore ode Abu al-Bara al-Sarawi ale muye état islamique mauka nyama ye njete jakulu funa ko ni obe nyona kabe octobre damine anwa jamana chamanche koromia fanfe ko keleme ka masaranga so aketala da fani flani anya sama ka bo so de bamako ale konnala sabani ngala to de Umar Angoiba bari mega nyama ibunya obala Bortoro bete bonya jaranye hali ka jirali mana ona ka fu club radio Nura FM de Kugana bikono ndo ani nani to mi murumuru duru ndo hali bi ambita ni gafe awaika do minye legido mba leta kuma kembe awaika do legido ale kono ni watina mami ngumambe ode lasana kulubali ni red dengeni lasana akuika do ka fo min ye furanjoro fanga ba kembe kilina blaye ni watina lasana ko ako mali awaikado kabiri wati mina kudeta awaikado ukera bita nungile kwanga ananga na nywa nege ambedo ni mena ko bi ko ni kwa geretelendo ko sobe yalsa min bi se ka to ko bi se ka nyesoro chugumi ako jekulu cha maunde ko ni kisigira singa jekulu minu ye wuli ka joke ka jira ka foko ashimi guita transition ko be awaikado ulu deme ba una tabe ambedo ni mena ko bi mo be ka ashimi laje chugumi an nyeba la sira min ve o de ka fo ashimi akembe kelina blaye sabu awaikado ademe jereje kulu minumbe ma chama be busambu bolo kushiri awaikado daboledo ako awaikado fando be abi maklu la sumi ako ni jetemene kay baye ka fo au conseil islamique du Mali kalo kelina ni no novembre kolo en 2022 ko yuguli ka joke ma kunta ma lafule do ko mbora wati dola ka unga dine awaikado ka lafushi au conseil mo yajira ka fo ko yefenye femi na tibe ko jama jereje yoro keneka au conseil mo dusuma kashine ni songo ya mimbula uyo da keneka makasino nisongo ya oti dore minya awekado senti ko kuma min no fora uluka jama ko uluka mo nyini mo to ko dile awekado fenwere taraye okokono mabe o machugo shira ako temenongo ka boy we ajira ka fo jamana yi akoba chama mbe minum bike awekado o conseil islamique du Mali kala tedu nyina ka benaye sabu ulute awekado wele akuma ireti sara ulula amboro la minya awekado jakulu dobe no be wele ko al urwatul awekado ulufana ya nyini ka fo minye awakalo kleta ane duru ya nyini ko jamana nyamaw ko ka laje dine be da makaka no be wuli ko laicity o min be awaikado anga awa sariya shumba ngono ko joshika boy malike islame jamana yi akoni dunya laje je kulu do fana be kabiri wachi mina awaikado kurita ba kene na yere woro debo sur le rempart ulu ka nyama ba no ye adama jaraye ben le cerveau akunyi wuli ka joke wachi temenuna ayira ka fokulu be na jama de labo fambefe min bi se ka tout transition ali bi se ka deme chugumi ga mo balla ka muye abi do ko ndama bo bi
le cerveau n'a bu ko fo yɛrɛ wolo debu awai ka dɔ olu ɲɛma a filɛ ka wuli ka jɔ de daminɛ transition awai ka dɔ bere de b'a bolo wa muru de b'a bolo wa mundun kelen b'a bolo le cerveau transition a bɛ lagosi cogo min a bɛ lagosi ten transition a bɛ buruja cogo min a bɛ buruja ten a k'o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ kabiri o daminɛna olu ye fɛn ye fɛn minnu n'a bi maa dabali ban n'a bi maa kamana gan donc tɛ sukari kugala mayiga o min kun ye premier ministre ale kɔni bɔra awai ka dɔ nin cogo in na CNT lisi ko kuma min fana bɛ yen o bɛɛ kɛn bɛ sababu ye ni awai ka dɔ kumaw cayalen don a ko président min bɛ yen n'o bɛ Asimi Goyita ko fɔ n'i ye jateminɛ kɛ bi awai ka dɔn ale bɛ taabolo min kan i ko bi maaw kɔni dabali banna sabu min ye Asimi ye n dɔgɔ i ka dɔn k'a fɔ a kelen bɛ kelenna bila ye nin fɛn fɛn filɛ nin ye n'a bɛ ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu y'a dɛmɛbaaw ye n'olu kun ko k'olu ka wuli ka jɔ barika bina bonya olu caman bɛ yen bi n dɔgɔ kumakanw bɛ ka yɛlɛma kow bɛ ka caya a ko nka min ye jamana in kan kana ɲɔgɔn nɛgɛ nin bɛɛ ka kɛ sa nka bi an bɛ don min na i ko bi k'i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɛ kali kan dɛ a bɛ yen awɔ wolobali don dɛ a bɛ kali kan dɛ jamana bɛ kali kan ɲama diɲɛ yɛrɛ de bɛ kali kan nka ama n dɔgɔ gɛrɛ kurabɔ fana tɛ taa o yɔ kɔ koyi bolofa b'anw ta de kan ayiwa bolofa de b'anw ta kan n'o tɛ diɲɛ yɛrɛ de bɛ kali kan bɔn minnu bɛ yen nin waati in na ɲama maa caman bɛ k'i profiter ni ne fɛ k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya k'u lawuli o fana ye tiɲɛ bɔn fanga marabagaw ɲama n'i y'a mɛn k'a bɔnna a fana sigira de dɛ o fana ye tiɲɛ o de don ko in bɛ yen de n'i y'a mɛn a bɔnna ɲama a sigira de dɛ kuma ka ɲi nɔgɔ hali bi min ye awai ka dɔn nin kunkan ninnu minnu filɛ nin ye ninnu de bɔlen don nka n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ maaw sigilen bɛ ka makɔnɔ kɛ sabu a bɛ maa caman ɲɛna k'a fɔ ko dɔw bɛ yen n'olu bolo dara ko a bɛ ɲɛ sɔrɔ kalataw kɔni bolo dalen don olu labɛnw bɛ kɛ ni ala sɔnna ma min ye président sigi février kalo san 2024 nɔgɔ o kow bɛ ɲɛ sɔrɔ nka min ye awai ka dɔn constitution référendum awai ka dɔn o ta bɛ kɛ 2023 hali bi date ninnu awai ka dɔn u b'u nɔ la o b'a yira k'a fɔ yɛlɛma awai ka dɔn min n'o bolo dalen don n'o ye kalataw ye olu kɔni awai ka dɔn olu ma fali Fasiri Keba ko a ko awai ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen minnu kɔni bɛ ka maaw kamana gan a ko misali la autorité indépendante de gestion des élections awai ka dɔn sigicogo a n'o taabolo olu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn minnu bɛ ka maaw kamana gan a ko nka min ye nin jɛkulu min n'an filɛ k'a fɔ tiɲɛ don EJ kow madalen don nka mɛn o mɛn min ye EJ ko in ye awai ka dɔn a fana bɛ wuli wa n'a wulila a dun a laban a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye hali bi Asimi Goyita awai ka dɔn nin bɛɛ bɛ sen na belebele in b'a kelen na sabu a dɛmɛbaw awai ka dɔn olu kɔni bilama a ko b'u caman u tununnen don Fasiri filɛ Lasana Kulubali le Guido n dɔgɔ nin y'a ka baabu ye u ka bidon bɔli i bonya b'a la le Guido baarakɛlaw an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ ɲɛmaa bɛɛ na ta mun ye bilikan boli i dayɔrɔ o dɔɔnin don a bɛ ka sababu ye mun ye indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Adama Jabate Jabatekɛ a kumara a ko k'an ka taa Kati kɔnɔna la ɲɛmaa n'an taara Kati siga t'a la ko mun ye lajɛrɛ fɛn siga t'a la ko a lajɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko interdit la mun ye Kati kɔnɔna la k'a fɔ ko lajɛrɛ de bɛna kɛ bilen wa ɲɛmaa siga t'a la ko kɔni ko interdit la ni maa mun taara lajɛrɛ kɔni ka taa kɔrɔbɔ k'i bɛ taa kɛ Kati ɲɛmaa ko maa min fa i yɛrɛ fa Adama Jabate a yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛna kɛ gɛlɛya belebele ka ɲɛsin mun ye Idwani ma n'o bɛ Adama Jara bɛɛ le cerveau ka ɲɛsin ale kɔni o ma i dɔgɔnin kɔrɔ don Adama Jabate n'a bɔra fanga la tuma min a bɛ kɛ n dɔgɔnin ye a bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ niveau min na bi n'a bɔra o la an bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye bi a garadi bonyana ma kojugu n y'o f'i ye ka dɛsɛ o kuma a fɔ ko Adama Jara bɛɛ le cerveau i ka n tɔgɔ bɔ a la i tɔgɔ bɔ a la n tɔgɔ bɔ a la dɛ n dɔgɔnin do kɛ n dɔgɔnin kun do o y'a sɔrɔ ji tɛ kɔ la o y'a sɔrɔ kɔ kun bɛ cogo min an b'a dɔn ɔ bi ni dɔ sɔrɔla ji kɛra kɔ la garadi bonya dɔgɔnin ye kɔrɔkɛ bila ka ɲina kɔrɔkɛ yɛrɛ ka nɛgɛjuru ti ta bilen kuma tɛ ka kɔrɔkɛ wele a ti wele a ɲuman ye min ye an t'an ta kɛ fɔli ye a banna n tɔgɔ don a la dɛ a bɛn to a kelen na bɛn kɛra fɛn ye an ka taa Adama Jabate a y'a yira k'a fɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye novembre kalo tile 15 tɛmɛnen n'o bɛnna tarata tɛmɛnen ma ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko lajɛrɛ belebele dɔ ko o kɛra mun ye Kati kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye jɛnɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko coordination des associations féminines damusonya kuma la u k'a ma ko kafo n'ale bɛ kuma musolakaw tɔgɔ la a ka ja ka taa fara mun ye association des femmes du camp de Kati n'o bɛ kan musolakaw kofɔ olu ye lajɛrɛ belebele dɔ ni k'o boloda mun ye Kati o 50 la tarata tɛmɛnen
novembre kalo kilita ani duru Walayi. lajɛda kun tɛ dɔwɛrɛ A ɲɛfɔ. u bɛ se ka dɛmɛ ta cogo min na ka ɲɛsin transition ma Hatɛ. ani o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ u ka katigaden min yɛrɛ bɛ n'o de bɛ Adama Jara bɛn le cerveau o kofɔ ɲɛma a bɛ se ka gɛn cogo min na ka bɔ transition o kɔnɔ CNT o kɔnɔ kosɛbɛ o sabu kɛ u y'a ye k'a fɔ ko nin waati laban in na kɔrɔfɔ dɔ bɔra Adama Jara bɛn le cerveau a da kɔnɔ kosɛbɛ kɔrɔfɔ mun n'a bɛ dangari kɛ kosɛbɛ mun ye transition o ma Walayi. o hukumu kɔnɔna la nin jɛrɛjɛkulu ninnu farala ɲɔgɔn kan ka nin wulikajɔ ni ka a boloda ɲɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu ye o wulikajɔ ni k'o boloda tarata tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko Adama Jara bɛn le cerveau yɛrɛ wolodebu sularan par olu fana tun y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna jaabili kɛ mun ye kati yɛrɛ fana o 50 kelen kan k'u bɛna bɔli belebele k'o boloda bi tile o kɔnɔ la ka ɲɛsin ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin transition in fana o ma o hukumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko préfet mun kɔni o bɛ kati ɲɛma bolo mana funu siga t'a la a bɛ da bolotigi o kɔrɔ siga t'a la dɛ mun ye préfet ɲɛma a ye misijugu ta gɛrɛma tɛ cari a y'a yira k'a fɔ ko mun ye manifestation k'a fɔ ko lajɛrɛ de ka kɛ kati bilen ɲɛma ko nin y'o bannen pewu ko maa si ka lajɛrɛ k'o ti kɛ kati Adama Jabate a kuma indicateur du renouveau o kɔnɔ la a ko mun ye tarata tɛmɛnen maa caman kɔni o bɔra mun ye katikaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko maa caman kɔni o tun bɛ cinquantenaire o kɛnɛ o kan laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka transition ka dɛmɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ a n'u ka katikaden mun bɛ yen n'o bɛ Adama Jara bɛn le cerveau ɲɛma k'a sɛbɛkɔrɔ gɛn ka bɔ CNT o kɔnɔna o la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Adama Jara bɛn le cerveau ɲɛma nin waati laban in na i bɛna ye k'a fɔ ko a ka kɔrɔfɔ ko a sɛbɛkɔrɔ cayara kɛrɛnkɛrɛnla mun ye CNT n'o bɛ tali kɛ conseil national de la transition maa kura minnu ni olu sumana ka don CNT kɔnɔ la ɲɛma a ma kɛ Adama Jara bɛn le cerveau fɛla ko ye a ka kɔrɔfɔ cayara ka ɲɛsin o ma o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen birija mun n'o donna CNT kɔnɔ la n'o o kan ka voter ɲɛma o ma kɛ Adama Jara jarakɛ o ma kɛ fɛla ko ye koyi a ye o kuma a y'a sɛbɛkɔrɔ kɔn o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a ka ja fo ka taa fara mun ye birija mun n'o kan ka don présidentiel kɔnɔ la nin waati in na Adama Jara y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye ɲɛma fɛn minnu u tɛ bɛn jamana in kɔnɔ an bɛ don min na ko bi a ka ja fɛn minnu nana tɔ bɛɛ lajɛlen k'o ɲaami ɲɛma o tɛ dɔwɛrɛ mun ye port du casque n'o bɛ casque ko kofɔ ɲɛma siga t'a la ko nana bɛɛ lajɛlen k'o ɲaami Adama Jara bɛn le cerveau nin ko saba kɔni ko nin y'a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ nin waati laban in kɔnɔ transition yɛrɛ a maracogo o kɔnɔ a ye kuma caman fɔ o de hukumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kati maaba caman bɛ yen ɲɛma olu fana o farala ɲɔgɔn kan u y'a yira k'a fɔ ko mun ye Adama Jara bɛn le cerveau k'a ye kalekan k'a sɔsɔ kalekan tɛ dɔwɛrɛ ye k'a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ transition ka dɛmɛ ta ni k'o sɛgɛrɛ ko nka ko nin waati laban in na a bɛ ka mun ye baara mun fɔ o fari k'o boloda ɲɛma ko siga t'a la ko b'a yira k'a fɔ ko a ye kalekan ko min ye douane ye ko a ye kalekan ka a sɔsɔ o de hukumu kɔnɔ la Adama Jabate a y'a yira k'a fɔ ko ka ɲɛsin bɔliba mun o kɛra tarata tɛmɛnen Adama Jara bɛn le cerveau a fana y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛna jaabili kɛ o sabu a y'a dɔn k'a fɔ ko maa caman fana ba ale Adama Jara bɛn le cerveau o ba ale nɔfɛ kati yɛrɛ o fana o kɔnɔna la a fana y'a laɲini k'a fɔ ko min ye bi ɲɛma ko bi tarata don ko a fana tun bɛ fɛ ka lajɛrɛ belebele dɔ k'o kɛ kati 50 o kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔ la mun ye préfet ani ka taa fara mun ye kati maabaw kan ɲɛma maa caman kunun olu kɔni ye bɔka bin k'o caya kosɛbɛ kɔrɔfɔ a sɛbɛkɔrɔ cayara o de hukumu kɔnɔ la mun ye préfet a ye misijugu ta gɛrɛma tɛ cari a y'a yira k'a fɔ kati kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi ɲɛma siga t'a la k'a fɔ ko lajɛrɛ de bɛna kɛ jango bɛɛ nin kun bɛna lajɛrɛ belebele min k'o kɛ katikaw fɛ yen ko lajɛrɛ in ko a fanga ka bon kosɛbɛ kati yɛrɛ ma o de hukumu kɔnɔ la mun ye préfet ale y'a yira k'a fɔ k'a daminɛ bila ɲɛma fɔ maa si k'a fɔ k'i bɛ taa mun ye manifestation ka t'o boloda kati kɔnɔna la wa n'i y'a kɔrɔbɔ ɲɛma mun ye préfet ani ka taa fara a ka maa tɔw kan ɲɛma k'i b'u jɔlen sɔrɔ ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛna kɛ sababu ye mun ye douane ye Adama Jara bɛn le cerveau ɲɛma ko nin bɛna kɛ sababu ye k'a sɛbɛkɔrɔ funteni wa nin bɛna kɛ sababu ye ɲɛma ko mun ye katikaw ka nin belebele ɲɛma a sɛbɛkɔrɔ bɛna bisimila ale de bɛ t'o fɔ wa bɛn ka Hashimi cogo to ya awɔ a ka ɲɛma ko nin bɛna kɛ sababu ye Hashimi kosɛbɛ bisimila an ka taa k'a bɛna kɛ sababu ye ɲɛma k'i douane ka a sɛbɛkɔrɔ fɛgɛya a bɛna kɛ sababu ye mun ye jaralakaw ka belebele ɲɛma ko k'a sɛbɛkɔrɔ ɲugu a yɛrɛ la dɔgɔnin kɔrɔ sa dɔgɔnin kɔrɔ don k'a sɛbɛkɔrɔ ɲugu a yɛrɛ la nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la Adama Jabate ale sɛbɛnnikɛla ye maa dun bɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la ayiwa n dɔgɔ min nin ko in bɛ cogo min na kati an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a kunjɛ ɲuman na ɲɛma farati b'a kɔnɔ farati kɔni b'a la tiɲɛ yɛrɛ la parce que kuma minnu fɔra kati o don ko jama min bɔra ko lajɛ wɛrɛ kɛ tuguni u ka to o jama fana kɛ cogo dɔ la a bɛ gɛlɛya a waati a ɲɔgɔn lajɛ ninnu yɛrɛ bɛɛ ka jɔ fɔlɔ a ka jɔ
a bɛɛ ka jɔ ye kosɛbɛ sigikafɔ ye damu ye a banna kosɛbɛ Yusufu Konate a kuma bɛɛ a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako mɔgɔ min ye awɔ k'a dɔn Mali n'a ma ɲɛ k'a fɔ Faransi ale bɛ ka i kɔ don an na anw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ fan bɛɛ fɛ Faransi kɔ don anw na awɔ k'a dɔn dugu min kama anw do dugu an bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali bi an bɛ se k'a sinsin cogo min a k'o de siratigɛ la a bɛ awɔ k'a dɔn dɔgɔkun dama dama bɔ Mali ministre min bɛ n'a bɛ anw ka sɔrɔ ni sɔrɔbolo sɔrɔ o ministre ko fɔ n'o ye économie ani finance ye n'o bɛ awɔ k'a dɔn Sanu ko fɔ wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛra ministre awɔ k'a dɔn ale kun taara a taara yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ ni an k'a ma ko Moscou anw ka ministre de la sécurité ani protection civile général de brigade Daoud Ali Mohamedine ale yɛrɛ de fana kun taara yani awɔ k'a dɔn ni ministre dɔ yani o ka taga an ye dugu min sira taama o bɛ Russie ko fɔ min ye awɔ k'a dɔn Vladimir Poutine ale ka dugu wa n'i ye nin ko in jateminɛ anw ka ministre min taara awɔ k'a dɔn min ye Rusilakaw ka ministre dɔ ale de wulila teliya la k'i tɛgɛ maanabɔ a nɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Russie de kɛnbɛ sababu ye bi ni Faransi awɔ k'a dɔn n'a bɛ ka i kɔ don anw na Russie de kɛnbɛ sababu ye ni Faransi kɛnbɛ i b'a fɔ ko jɛgɛjalan bɔnnen jɛgɛji bɔnnen jaba tɔn kan i k'a dɔn k'a fɔ o ye fɛn ye fɛn min ne a kan ka lajɛ teliya la Mali ni Russie tɛgɛ di ɲɔgɔn ma awɔ k'a dɔn o ka dabɔ a ko de kama baara ɲɔgɔnya bɛ anw ni Russie cɛ koyi jango tɛ lakana ko sira fɛ a ko nin visite in kɛnɛ kan n'o bɛ baara ɲɔgɔnya ko fɔ ministre fila Mali ani Russie la olu ka ministre an y'a lajɛ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ position dɔw bɛ ani bɛnkan dɔw bɛ ka bolonɔ kɛ olu la nɔgɔ bolonɔ ninnu a bɛ tali kɛ mun kan lakana ko o bɛ se ka sabati cogo min an ka ba Mali ba kɔnɔ Faransi awɔ k'a dɔn renseignement o bɛ se ka sabati cogo min sabu n'i y'a ye an bɛ nin bɛɛ la Faransiw ka duguduguni ɲɛ caman bɛ yen Mali bɔra kalama ala ni Rusilakaw ka renseignement a n'a ɲɔgɔnna caman a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen gɛlɛya minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka na anw ma ani catastrophe a n'a ɲɔgɔnna caman ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛw boloda min ye awɔ k'a dɔn ɲɛnamini furaw n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ se ka dabila cogo min a ko yan'o cɛ ministre de l'intérieur ani de la fédération de Russie ale ye bourse caman n'o ye formation bourse ye a y'o ta ka di awɔ k'a dɔn ba Mali ba ma ko an k'an ka mɔgɔw bila ka taa u ka taa former u ka taa Russie l'école la u ka bɔ fɛn caman kalama o formation in bɛ boli mun kan lakana ko kan ani k'a dɔn protection civile a n'a ɲɔgɔnna caman wa a bɛ kɛ domaine caman min ye awɔ k'a dɔn formation in bɛ kɛ o sira fɛ a ko général de brigade awɔ k'a dɔn Daoud Ali Mohamedine ale ye a jira k'a fɔ ale seginnen kɔ a ko awɔ k'a dɔn jɛkulu caman bɛ yen minnu kɔni bɛ na baara kɛ ni awɔ k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen ye nka a yɛrɛ wuli ka jɔ kɔnɔna na Russie la a taara Rusilakaw ka baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen a taara ka taa bɔ olu ye min bɛ se k'a to awɔ k'a dɔn diɲɛ bɛ se ka an Mali ni Russie hali bi an bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama a ko nka yan'u bɛɛ lajɛlen fana cɛ min ye awɔ k'a dɔn kalo daminɛ na ministre min bɛ yen n'o bɛ Aluseni Sanu ko fɔ ale de ye wuli ka jɔ kɛ ni ka se Moscou échange kɔni taara fɛn caman kan min bɛ Russie la ko fɔ n dɔgɔ Russie la u bɛ na awɔ k'a dɔn jiginɛ fa ka di anw ma sabu min ye engrais Russie la an n'u bɛnn'a kan engrais bɛ na sɔnsɔn ka na anw fɛ Maliba in kɔnɔna na blé o bɛ awɔ k'a dɔn alikama de ko fɔ ni Ala sɔnn'a ma o bɛ na sɔn n dɔgɔ san wɛrɛ n'an bɛ danniw kɛ Rusilakaw ka kaba an b'a lajɛ n'o sɔnna anw fɛ yan sabu kaba caman ba o bɛ na wa tajiw yɛrɛ fana caman u bɛ na anw fɛ yan ka bɔ Russie la a ko n'i y'a jateminɛ min ye awɔ k'a dɔn nin waati laban ninnu kɔnɔna na a jira la k'a fɔ dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ ni Ala sɔnn'a ma wuli ka jɔ bɛ na kɛ kun fɔlɔw awɔ k'a dɔn olu bɛ na sɛlɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma mun ni mun bɛ na dɔgɔ min ye awɔ k'a dɔn tɔni 60,000 min bɛ tali kɛ awɔ k'a dɔn produit pétrolier n'o bɛ tajiw ko fɔ tɔni 35,000 o bɛ engrais ko fɔ tɔni 25,000 o bɛ alikama ko fɔ nin warimugu n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa dollar wari miliyɔn 100 a b'o bɔ Mali ni Russie la awɔ k'a dɔn baaraw de bɛna daminɛ wa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna don mobiliw kɔnɔ ani minnu kɔnɔ ka na a bɛ na awɔ k'a dɔn Conakry o port de fɛ sabu anw ni Conakry bɛnkan b'a ni ɲɔgɔn cɛ an jɛlen don ka baaraw kɛ wa an tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo o kumana Mali ani Russie dɔw bɛ ka anw gɛn hali bi ani dɔw bɛ ka baaraw kuraya min bɛ se k'a to jamana kɔnɔ dɔw bɛ se ka lafiya cogo Fasiri filɛ Yusufu Konate awɔ k'a dɔn soir de Bamako u ka bidon bɔli bonya b'a la Yusufu Konate soir de Bamako baarakɛlaw ɲɛmaa an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ ɲɛmaa bɛ kɛ sababu ye min ye Mali tribune ne b'ale sama ka gɛrɛnna Abdramane Diko i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Diko a kumara dɛ ɲɛmaa mun ye misibilen mana maa mun faga siga t'a la n'i ye fugulanbilentigi natɔ ye i bɛ jɔrɔ k'o daminɛ Abdramane Diko a ko mun ye équipement militaire n'o o ko fɔra a tɛ an ka lakanabaaw ka maramafɛn ko a to o ko fɔ wa a ka ja fo ka taa fara u ka donnifiniw kan i bɛna ye k'a fɔ
mamu wati temone na bolo dongoni kunshira mamu na kaira ka foko oluye jamana na folo ninka abuja munya an lakana baw ka finingo nyama katabla munya lakana baw ka labengo bolo dongoni kunshira muye operateur économique muna na be jago kala nunku fo nyama sigata la abina fo ku be muye ministre de la défense et des anciens combattants abina fo ubo odunda la de abina fo nyama ko munya ni manu no be operateur économique kala nunku fo unne muye ministre de la défense et des anciens combattants bengan ko obuka teme unu nyonga che contrat wara oka oro kum konala munya fatrika bay no be abdramane digo ko fo abuko kuma na ko yurugu kalali ko dabla jamana kono de wa yurugu atika kalal ble de wa malikura mun na ame ka fo ne ma ko malikura mun ka ame sekan sigina ka fo ko abena yewa ko sigana ko nimbe ma chama du sukolo la me domna kombi abdramane digo ayira ka fo ni akli bala san 2020 nyama ayira ka fo ko munya entreprise cha mambe ango jamana kono aka jaka tabla munya jamana ko kanala ko munya bolo ngoni ko ni asebe ko shinu ma ayira ka fo ko munya ubla la bara mun dafe nyama ko ma se ka bara ko ni ka abo asira fe bara mun na be talike munya an wala kana ba ko ngora ma fe sanin ko nyama ka tabla munya finingo la ananyo na chama nyama bolo ngoni ko ni shira ni operateur économique numa ayira ka fo ko munya ko amona kam ngako jika ko ni ko amakla okanga ni siri facturation da ko de yera munya a contrat nun ko na la wa contrat nun yera fe na ko adira sira mun fe nyama ko amaka sira jelenye odo kum ko na la be na ka fo ko munya watim na laji brama fanga ira ko na la ma chama mbura kiga dusuma ka shika ira ko sobe ako ni operateur économique nunu nyama sigata la ni akli bala laji brama fanga wati na folo de dira nunu makukota mara ma fa sanga di munya an wala kana bauma ma folo de dira nunu ma nyama kukota munya fini ani kata fara samara ananyo na chama to sanga di an wala kana bauma asigata la ayira ka foko ako ingara sur facturation da ira ko ni odo kum ko na la nyama ni akli bala munya gilet par balle nyama uyo facturation kuna wa keme ani wa binani halibiya ya